lajɛlen fo dantɛ foli min na ka fɔ ye ko nin ko émission mandi nin y'o daminɛtɔ ye zikiri waati an y'o de fɔ ye an ye sɛgɛnbali ɲinɛnbali de donc Mali kunnafoni TV mɔgɔw u y'u deli na ko daminɛ bi tuguni bi an n'an ka belebele fila bɛ ɲɔgɔn bolo ne y'o de fɔ ye sa bi ta in tigɛ basi ko min na bi dɛsɛ kanubagaw ne b'a dɔn bi ta surprise bɛ ko kɔnɔ bi dɛ parce que minnu b'an bolo bi a ma se ne yɛrɛ k'u fɔ ye aw b'u dɔn ne b'u dɔn mais ko mɛn dan o ye mɛn tigila ye ko kuma ka ɲi a tigi bolo ayiwa an ka belebele b'an bolo an bɛ kuma d'u ma u b'u yɛrɛ fɔ anw ni aw ye aw bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ u ka cogoya min na sisan an b'a daminɛ cɛ kunda ou muso kunda an b'a di ne ba ma ok an b'a di ne cɛ ne den ma e den ma ok kuma kan ka di cɛw ma fɔlɔ ka sɔrɔ k'a di musow ma denya t'o la ok problème t'o la ayiwa an bɛ kuma di an ka karamɔgɔba ma salamu aleykum karamɔgɔ waaleykum salam wa rahmatulahi taala barakatu somɔgɔw an b'a la fo ka barika da basi tɛ yen nɔ alhamdulillah ok o ɲɛna masha i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye u bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ i ka cogoya min na alhamdulillah an bɛ ala fo ka barika da ka sɔli k'a ka ciba kan k'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'u tulo bɛ u denkɛ n'u ka gerebukɛ la bala min sangare ba ɲɛsi ka jelikɛ masha Allah ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔli la ayiwa seyida salamu aleykum waaleykum salam somɔgɔw alhamdulillah kɔri basi tɛ yen tɔɔrɔ si tɛ ok o ɲɛna i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye pour que u bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ i ka cogoya min na n'ala sɔnna ma sɔnni o cɛ n bɛ foli kɛ fɔlɔ n bɛ salamu di an lajɛ jama bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ tulo b'a la an bɛ jamanatigiw fo ka dugutigiw fo ka alimamiw fo k'an ka karamɔgɔbaw fo nin ye aw balimamuso n'aw denmuso de mankan ye madame Danbele Awa Urumi ka bɔ Mopti mara la an sigira Kayi nka n bɛ Bamako bi ni n cɛ sigilen don Bamako bi sinon an ye Segu ka ye bɔyɔrɔ cayara nka an bɔra nin bɛɛ la ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔli la kanubagaw ne y'o de fɔ yen na sisan ko bi ta in tigɛ basi min na bɛ dɛsɛ aw yɛrɛ bɔra k'u ye sisan u bɔra k'u yɛrɛ fɔ aw ye ayiwa bi ta in ye dankɔrɔba ko de dɛ Balamin Sangare ani Hawa Urumi ninnu lakodɔnnen don Mali in kɔnɔ Mali kɔkan bɛɛ b'u dɔn ayiwa sani an ka don ni kuma ye bɛɛ b'a dɔn ni min ye an bɛ sina k'o kɛ ten awa ni Balamin u bɛ sina ka jɛ k'u kan dumanba in fili ten kanubagaw ka se ka kanubagaw la kɔntan cogoya min na émission daminɛ na an b'an ba lamɛn o la a ye fɔlɔ di an ka filanan dalen ma ok den b'a ba lamɛn ok voilà kuma b'i bolo gundo soyi ye ne di Segu n'u ma n'u ye n bonya k'an ladiya Guruso yene di Segu n'u ma n'u ye n bonya k'an ladiya gundo soyi ye ne di Segu n'u ma n'u ye n bonya k'an ladiya Mamadu wolo de Segu n'u do n'u ye n bonya k'an ladiya Fatumata wolo de Segu n'u do n'u ye n bonya k'an ladiya Bakɔrɔ wolo de Segu n'u do n'u ye n bonya k'an ladiya Basira wolo de Segu n'u do n'u ye n bonya k'an ladiya mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔn ni masaga so e n'u ye n bonya k'an ladiya kalandenw ladon bɛ Segu n'u na n'u ye n bonya bonya k'an ladiya falatɔw ladon bɛ Segu n'u na n'u ye n bonya k'an ladiya yatimɛdenw ladon bɛ Segu n'u na n'u ye n bonya k'an ladiya furumusow ladon bɛ Segu n'u na n'u ye n bonya k'an ladiya ko Ala ka miliyari caman di ma n b'o ɲini Ala fɛ amina ya rabi ko Ala k'i sɔn tɔgɔ caman na hali bi n b'o ɲini Ala fɛ amina ya rabi n bɛ duwawu kɛ n karamɔgɔ kelen ye n'o ye Bani ye mani haidara Usumani Sherifu Madani Haidara ne bɛ n ka Seyidatu fo Makɔrɔba Haidara gundo soyi ye ne di Segu n'u ma n'u ye n bonya k'an ladiya wa o jara ok kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna aw yɛrɛ bɔra ka nin ye sisan
kan ninnu kari cogo min voix ninnu kari cogo min na ala ka bɔ ko dan dɔ bisa ok o faamuyara ayiwa aw yɛrɛ y'a ye zikiri émission ye zikiri de zikiri waati ayiwa Balamin zikiri yɛrɛ kɔrɔ ye mun de ye bamanankan na parce que u b'a fɔ zikiri arabukan don a bamanankan a kɔrɔ ye jumɛn de ye mashallah yana an ka fɛn a mana question fɛn posé an bolo yan an bɛ jɔ ɲini an ba fɛ fɔlɔ ni den ni ba sigi pour que i k'a dɔn k'i ye duwawu den donc i b'i ka fitinin fɔ parce que i tɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ i ba kan o fana ye tiɲɛ donc an ka kalandenya dɔɔnin na n'a fɔra ko zikiri yɛrɛ fɔlɔ o kɔrɔ ko ala ko suma ani alakira ko suma hali misiri wele o ye zikiri de ye i y'a faamuya mais an bɛ min kɛ a fɔ o ma de ko zakir ani nashid i y'a faamuya nashid kasida olu anw b'o jariw de kɔnɔna na mais ko maliyɛn de da jigira la k'a fɔ ko zikiru karisa o de kama a kɛra anw bɛɛ ta ɲinana kɛ zikiridalaw ye i y'a faamu sinon a bɛ fɔ a ma kasidadalaw de i y'a faamu bon zikiri yɛrɛ kɔrɔ o ye ala kosuma de ye kosumali zikiri o ye kosumali de ye donc n'i ko zikirula o kɔrɔ ko ala kosuma n'i ye min fara zikiri kan o kɔrɔ ko o fa in kosumali i y'a faamuya donc o de ye zikiri kɔrɔ zikiri yɛrɛ kɔrɔ o de ye kosumali ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la mashallah ok ayiwa Balamin bɔra ka zikiriw kɔrɔ fɔ an ye sisan aw yɛrɛ bolo mun de nana ni zikiriw dali ye komi ala ko suma don mun de nana n'a dali ye k'a kɛ dɔnkili ye alhamdulillah ni ɲininkali diyara n ye zikiri yɛrɛ kɛli de ka kan o de la a nana a kɛli nana fɛn dɔw bɛ yen o ni kɛ ka kan yɛrɛ de o de la o bɛ na parce que ne den bɔra k'a fɔ sisan zikiri ye fɛnba de ye ala ko sumali don o ka kan de o ala ye min kɛ jɔnw ye o tɛ se k'a sara foyi la an bɛ balo ni ala ka nɛɛma caman de ni kuran tigɛra sisan tile kelen bɛɛ bɛ ɲani nka an k'a dɔn ko an tɛ ka sara di ala ma a bɛ tile min bɔ ani a bɛ su min kɔ an ye ani a bɛ k'a ka fiɲɛ min ci ani an bɛ fiɲɛ min sama k'a bila o ye kira min d'an ma k'a y'o kanunin dan fɛn bɛɛ ye o kanunin ye anw yɛrɛ ka wajibi de ye o la an bɛ kira tanu mɔgɔ minnu ye kira kanu ka kira yira an na anw ni kira ma ɲɔgɔn ye an n'a yebaga ma ɲɔgɔn ye mais an n'a bɔnnaw ye ɲɔgɔn ye an ma nimisa k'a fɔ hali munna an ma kira ye parce que an ye minnu ye o ye kira ɲanafin bɔ an na mashallah zikiriw ye fɛn de ye fɛn min kan ka kɛ yɛrɛ de jagoya komi zikiriw dacogow tɛ kelen ye bɛɛ b'a kɛ i ka kɛcogo la o kɔni don dɛ faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la ayiwa hali bi an bɛ taa ni Balamin ye Balamin mun de ye Balamin motivé k'a don zikiriw dali la alhamdulillah adamaden bɛɛ ni i ka dakan don ani i bangena ka i somɔgɔw sɔrɔ min na n'i ma kɛ den sugu wɛrɛ ye a ka ca ala fɛ i b'i sen dɔw nɔ na ne bangena ka sɔrɔ kuranna kalan de b'an ka so ne ka cɛkɔrɔba ye karamɔgɔ de ye a bɛ mɔgɔw mako dilan bon denmisɛnninw fana b'an bolo a b'u kalan kuranna na donc a b'u a seko kɛ mɔgɔw ye fana quoi donc ne bangena ka sɔrɔ o de b'an ka so an fa fana y'an don kuranna kalan de la n'an ye kuranna kalan kɛ madrasaw kɛ k'o ban fo n ye n ka diplôme sɔrɔ n bɔra madrasa la tuguni ka taa Palanta n'o ye gɛrɛbuya ye donc ka wagatinin k'o kɔnɔna na donc kabini o moment ninnu kɔnɔ depuis ne bɛ madrasa so kɔnɔ an bɛ to ka chants kɛ an ka classe kɔnɔ livre kɔnɔ chants b'a kɔnɔ quoi depuis o tuma ne b'olu da kun ka di mɔgɔw ye donc an nana b'o la ka na gɛrɛbuya daminɛ fana an bɛ zikiri da i tɛ se ka taa i jɔ da la fiyewu f'i ka zikiri dɔn sisan ni gɛrɛbuw b'a fɔ ko i tɛ samara san ka di yan i tɛ mɔgɔ jan ka taa kini san kɔngɔ bɛ na o tɛ gɛrɛbuya ye gɛrɛbuya bɛ fɔ de fi sabilila ye o bɛ t'i jɔ ka ala kira tɔgɔ fɔ i bɛ ala yɛrɛ ka kalimatu shahada fɔ ka caya mɔgɔw b'i sɔn o nɔrɔ in kama i bɛ ka min bɔ i da kɔnɔ donc o de kama o sira in de fɛ an nana kɛ zikiridala ye mais ka ko bɛɛ kori ka ban min yɛrɛ an yɛrɛ fana base ko ye an y'a ye ko nin ko ye an tɛ bɔ a la o ye alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kanu de fana ye parce que an y'an faw de ye baara in na an ka cɛkɔrɔbabaw Cheikh Misali ninnu ani Gakou ninnu an bɛ to k'olu lamɛn Côte d'Ivoire an ka
dɔnkilidala ba dɔ tun bɛ ko Kasim Ture donc an b'olu lamɛn ni Alaji Kasim Kone ninnu an ko ninnu fana n'u maa ba ninnu k'u dulon Alakira mankutu la fo anw fana ka ninnu fana ɲɔgɔnna bɔ o de kama Baye Niasse ka jelikɛ fana y'a nɔrɔ zikirida la ko fɔ n ka nɔ bɔ a la donc an b'a nɔ bɔ fɔlɔ wa an bɛ nɔ bɔ sira fɛ an bɛ fɛ k'a bɔ k'an baw ka dugawu k'an ye Alakira kanu diinɛ in kanu silamɛya kanu o de ye ne kɛ zikiridala ye o de ka di ne ye. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o fana na. Ayiwa Awa. Naamu. Awa dɔnkilidala bɛ Hawa ka so a? Hawa ka du kɔnɔ a faso la dɔnkilidala bɛ yan? Alhamdulillah. Ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que anw ka ko yan faamu man di dɔɔni. Ne fa tɛ jeli ye ne ba tɛ jeli ye ne fa tɛ se jamana kuma la n ba yɛrɛ tɛ se jamana kuma la mais ne y'a sɔrɔ ko adamaden tɛ kɛ foyi ye i dakan kɔ sinon n'a fɔra k'i bɛ dɔnkili da i ka fɛn de sɔrɔ a la ne bangena k'a sɔrɔ fɛn bɛ mansaw bolo faamuyali ko ɲuman sɔrɔla et puis ne t'a dɔn a bɛ se ka kɛ mais ne yɛrɛ kɔni m'a dɔn an bɔkolo bɛɛ la ko dɔnkilidala dɔ de filɛ nin ye an ka du kɔnɔ ni ne tɛ ne t'o dɔn n y'a ye recherche kɛ n m'a dɔn fɔlɔ mais a bɛ se ka kɛ parce que n'i ye fɛn fɛn ye mɔgɔ la i b'a ye ko a dɔ kun b'i la hali n'i kun t'a dɔn. O ye tiɲɛ ye. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la mais Hawa donna dɔnkilida la mun de ye Hawa don dɔnkilida la a cɛ de don wa parce que Hawa cɛ ye dɔnkilidala ye Hawa cɛ de ye Hawa don dɔnkilida la wa ou bien dɔnkili jɛra Hawa yɛrɛ de ye cɛ y'a sɔrɔ Hawa bɛ dɔnkilida la? Alhamdulillah ni ɲininkali diyara n ye kojugu dɔnkili yɛrɛ de kun ka di ne ye kosɛbɛ kabi n ka dɔgɔ ne fa fɛ yen nɔ Kayi yen nɔ a bɛ dunanw de jigin du kelen mumɛ bilalen don a bolo a bɛ dunanw de lajigin o kɔnɔna la mɔgɔ o mɔgɔ mana na n'i nana jigin a ka dunanya la a b'i lajigin o dɔw bɛ muso furu yen nɔ donc u b'an bila u musow bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan du kɔnɔ u b'an bila k'an ka dɔnkili da depuis o waati dɔnkilida kun ka di ne ye mais ne tun bɛ dɔnkilini dɔ da vieux pare ka dɔnkili de don mun ye ne diya n ye ba ko diya ne ye ta sa ka baroni de ka di n ye sa o dɔnkili kun ka di ne ye kosɛbɛ ne tun b'o da kosɛbɛ mais o kɛra denmisɛnniya kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ u tun bɛ ne wele parce que n bɛ dɔnkili da cogo min na n fɔ ka du an ka du kɔnɔ musow yɛrɛ n fa bɛ dunan minnu lajigin n'u bɛ na u bɛ muso furu dɔw n'u musow bɛ na olu musow donc o kɔfɛ n kɔrɔmuso dɔ bɛ yen ko Ajara Woromi ani Buna Ɲang ala ka hinɛ a la dɔgɔmuso dɔ bɛ yen Asa Ɲang ani Mamel Jawara o yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan sisan u ka groupe bɛɛ lajɛlen la Ise Sisoko Nabani ninnu donc olu tun bɛ zikiru da Kayi n'u bɛ taa yɔrɔ min na n bɛ tugu n kɔrɔmuso in nɔfɛ ne yɛrɛ ye baya kɛ 2003 ne ye baya kɛ 2003 o y'a sɔrɔ ne bɛ san 11 donc n bɛ tugu olu nɔfɛ an bɛ taa dɔnkilidayɔrɔw la mais o hukumu kɔnɔna la n ka kelenni kun ye min ye hali ni mɔgɔ min ma taa dɔnkilidayɔrɔ la n'i y'o dɔnkili mankan mɛn dɔrɔn i b'a fɔ ko awa de bɛ micro la sisan o ye kirakan sɔli dɔ ye i bɛ se k'an hakili lajigin komi anw m'o mɛn o an bɛ se k'o Allahumma salli ala sayyidil kaulini Allahumma salli ala sayyidil kaunaini ni y'o soli la nga Mamadu kan an b'an ka soli kɛ Aminata denkɛ y'o nga Mamadu ye ne bɛ n ka soli kɛ Abudulayi denkɛ y'o nga Mamadu ye ne bɛ n ka soli kɛ Allahumma salli ala sayyidil kaunaini. Hawa aw yɛrɛ de fɔ a ka di wa n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na an ka nin to ta bi sa bi ta in ma nɔgɔn dɛ kanubagaw ko bɛ yen nɔ bi dɛ ani voix dɔw de bɛ ɲɔgɔn bolo bi et puis o kɔfɛ fana n kun bɛ dɔnkili da n kɔrɔmuso nɔfɛ ten mais n labanna ka n'a bila parce que o waati Burama Jalo muso Awa Tarawele ale bɛ Kayi ne n'ale yɛrɛ tun bɛ taa fɔlikɛyɔrɔw la ɲɔgɔn fɛ n kun bɛ dɔnkiliw da mais n labanna k'a bila ka taa se ɲɛgɛn na ka taa wari minɛ o la kosɛbɛ
mais i b'a ye dɔrɔn jɔn tɛ taa k'i dakan de to dɔrɔn jɔn tɛ taa k'i dakan to an bɛ dakan baara de la en même temps ka dɔnkilida kanu donni na tuguni n ka dɔnkili kanu o bɛɛ kɔfɛ o bɛɛ sababu bɔra n furukɛ de la ne y'ale de ka mankutu dumanw mɛn k'a ka dɔnkilida togo ɲumanw mɛn karamɔgɔ tanuko ɲumanw mɛn ani a ka dɔnkiliw bɛ limaniya min don adamaden dusukun na ne yɛrɛ tun bɛ taa arajo k'a la so kɔnɔ n ye n kɔrɔmuso min fɔ Sajara Oromɛ ale tun bɛ a ka kasetiw caman ta san n'o ye alhaji zigiri nuhu danbele zigiri masakɛba y'a ye donc o hukumu kɔnɔna de la ale yɛrɛ de ka dɔnkiliw kama bi n kɛra zigiridala yɛrɛ ye y'a ye anw tɛ se nka ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na n tɛ se de n bɛ k'an dege de hali bi n bɛ kalanbulon na i dun ye champion ye bi bi in na i y'a ye sa ŋɔni a ma nɔgɔn ayiwa faamuyaliko ɲuman sɔrɔl'o la Balamini fulakɛ faama fulakɛ voix d'or e ko bɛ bi sa ayiwa Balamini ka Bayiɲas fasa komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan k'u b'i wele ko Bayiɲas ka jelikɛ o sɔrɔla jelikɛ in sɔrɔla cogo jumɛn a sɔrɔla fasa in de fɛ wa ou a sɔrɔla jumɛn de fɛ jelikɛ in sɔrɔla fasa in de fɛ sɔrɔla fasa o y'a sɔrɔ relation min ni Bayiɲas yɛrɛ somɔgɔw cɛ wa ou bien bon depuis ne yɛrɛ tɛ bɛrɛ ni bɔ Bayiɲas photo ka di ne ye k'a sɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn a tɔgɔ ye min ye i y'a faamu kabako yɛrɛ ye min ye mɔgɔ tɛ se ka Bayiɲas kanu k'a sɔrɔ a yɛrɛ m'i kanu quoi mɔgɔ ɲuman bɛɛ bɛ ten n'i ye mɔgɔ nɔrɔlen ye maa ɲuman dɔ la f'a t'a bila mɔgɔ ɲuman in yɛrɛ de ye kanu quoi n'o kɛra i bɛ se ka k'a kanubaga sahalen ye i y'a faamuya donc Bayiɲas kanu ani dɔnkili bɔlen kɔfɛ a ka cɛba minnu bɛ yen olu n'olu bɛ n wele olu de b'a fɔ ko ko Bayiɲas tanubaga Bayiɲas ka jelikɛ donc a nana o cogoya de la mashallah ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔl'o la mais Bayiɲas in dali a ye avantage jumɛn di Balamini ma bon a ye avantage di ma hali fini minɛ la Bayiɲas de don montre min bɛ bolo la Bayiɲas de don kabako mais malo min dun Bayiɲas de don mobili Bayiɲas n joli yɛrɛ bilama Bayiɲas de don wa ne ka fɛn bɛɛ ye ale de ye bi quoi wa o de don fana fo lahara parce que ne ka diɲɛ ɲana a bɛ se ka dɔ tɔɔrɔ mais ne ka diɲɛ ɲɛnen don wa n ka lahara ɲɛnen don parce que Bayiɲas ka kumakan dɔ bɛ yen a ko wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatin khuldin bila buhtani ko ni mɔgɔ min y'ale Bayiɲas kanu k'a kanu dɔrɔn ani mɔgɔ min y'ale ye k'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ kabako Balamini an bɛɛ gulon b'i ka guloki kɔ la mɔgɔ min sera ka ala sera k'a nɔgɔya e min nɛn kan o la o e ka dɔ fɔ o tigi ma yɔrɔ kɔni tɛmɛna kanu kan o i m'a ye mais i y'a ka cɛsiriw fɔ donc ne hakili la ne kɔni garantilen don wa ne ni n fa ni n baw bɛɛ awɔ an bɛɛ de garantilen don Bayiɲas ko la ne kelen tɛ hali ne fa ye Bayiɲas fasa da i y'a faamuya Bayiɲas de ye waliju fana ye sɔsɔli ma kɛ waliju min ka walijuya la i kɛra maa sugu o sugu diinɛ tagabolo fɛn o fɛn ne y'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ Bayiɲas fɛ a bɛɛ bɛ ba ye place bila bɛɛ tun bɛ fɛ ka kɛ Bayiɲas ye donc ne bɛ ala fo ni k'a barikada ala min sɔnna ka Bayiɲas fana kanu don ne la k'an k'a ka kalanden k'an k'a ka jelikɛ ye donc alhamdulillah jelikɛya sɔrɔla Bayiɲas mankutu kɔfɛ wa Bayiɲas de ye ne kɛ fɛn bɛɛ ye bi n bɛ yɔrɔ min na bi wa sini min bɛ ɲɛ o ka bon ni nin fana ye Balamini tɛ taa k'anw to sini sa ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔl'o la Balamini awa gorobinɛ ok Hawa an ye fana ta ye i fana ka Hayidara fasa a ka can ka Hayidara fasaw o ka di fana an tɛ se ka kuma n'a ma tɛmɛ i cɛ fɛ dɛ Hayidara fasaw aw y'a sɔrɔ a dali sɔrɔ a cɛ de fɛ wa ou bien Hayidara kanu de ye Hawa fana bila Hayidara fasa dali la alhamdulillah nin bɛɛ ye kuma kelen de nka a bɛ se ka jaabi kelen na a bɛ se ka jaabi fila la nin bɛɛ ye kanu kelen de a fɔra n'i ye mɔgɔ min kanu i y'o dɔ ye ne cɛ ye Hayidara kanu ne yɛrɛ y'a kanu n'o de ye zigiri escalier
i bɛ fɛ ka se zikiri ma n'i ma yɛlɛ a ka sira fɛ i tɛ se. Kabako. Kabako. n bɛ n furukɛ ɲuman fo nin yɔrɔ in na. mɔgɔ caman bɛ fɛ ka Hayidara fasa da nka u tɛ ka se ka lamɛn. n'i ma taa fɛn ɲini a ɲini yɔrɔ la i t'a sɔrɔ koyi. O ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. ne ye Hayidara kanu k'a kɛ ne k'a fasa da a ka lamɛn o sababu ye ne furukɛ ɲuman de ye. Hayidara kanu yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ne na kanu yɛrɛ yɛrɛ. Kabako wa o jara. parce que cɛ min don n'i y'a ye n'i ma segin k'a yɛrɛ ye tuguni i t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ye. Hey. Mana kabako bɛ yen nɔ bi. i kɛ o kɛ ka Hayidara i b'a ye ni ɲɛda wɛrɛ ye. n'i y'a ye bi k'a sɔrɔ ɲɛda in bɛ forme min na don wɛrɛ n'i b'a ye ɲɛda bɛ forme wɛrɛ la. c'est à dire Ala bɛ mɔgɔ dɔw kɛrɛnkɛrɛn dugumakolo kan u ka waati la u ɲɔgɔn tɛ wa u ɲɔgɔn tɛ na. o de y'a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara. Kabakuru. a n'a ka denbaya bɛɛ. Ala bɛ se ka mɔgɔ dɔ sɔn ni ɲɔgɔn bonyaba la nka i denw ani mɔdenw ani musow i ka denbaya b'i kunma sulu quoi. nka Ala y'a jira anw na ko Hayidara ye sirifu yɛrɛ yɛrɛ de ye n'a ka kumakan ye ni a ka denbaya jogo ladamu cogo ye. mɔgɔ b'a fɔ k'i bɛ karamɔgɔ fɛ n'i ye karamɔgɔ n'a denw ye i b'a ye k'a fɔ k'i bɛ den ninnu kɔfɛ de. Ala ye mɔgɔ minnu bonya mɔgɔ tɛ se k'o dɔgɔya. i yɛrɛ b'a ye n'i donna ninnu ka so a denw baw bɛ denw bonya de ko parce que olu b'a dɔn ko Alakira jeli de b'u la. o ye kabako ye dɛ. ne b'a ye karamɔgɔ de fɛ yen ba b'a fɔ den ɲɛna i tɛgɛ ko fɔlɔ n bɛ sɔrɔ ka n tɛgɛ ko. nka Ala y'u sɔn barikaden de la barikadenw de la u tɛgɛ tɛ ko u baw ta ɲɛ fiyewu. Ala t'o kɛ bɛɛ ye. dusukun ɲuman min bɛ karamɔgɔ la parce que a bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ ka lafiya wa Ala b'a lafiya Ala b'a ka denbayaw fana lafiya. Ala k'o kɛ. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a kosɔn. Amina yarabi. Ok Hawa faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la. aw yɛrɛ ye avantage jumɛn sɔrɔ Hayidara ka fasadaw la. alhamdulillah ne ye avantage ba de sɔrɔ Hayidara ka fasada la. n'i y'a mɛn ko awa bi diɲɛ bɛɛ bɛ k'a fɔ Hayidaralaman de don koyi. hali ka da o dɔrɔn ma n ye avantage ba de sɔrɔ et puis ansaruw bɛɛ bɛ n fɛ. n bɛ se k'a fɔ n kanubaga bɛ fan bɛɛ mɔgɔ min ye ansaru ye o minnu tɛ ansaru ye o bɛɛ ye n kanu o bɛɛ ye a tagaɲɛ dɔ ye karamɔgɔ kanu tagaɲɛ dɔ ye. donc kuma foyi tɛ ne da n bɛ kanubagaw fo nin yɔrɔ la kanubaga bɛ diɲɛ fan o fan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. bɛɛ tulo b'a la. ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la. ayiwa Balamini question dɔ b'an bolo o ye kanubagaw fana ka question ye ko ka Balamini ɲininka o question na. an y'a ye Balamini i ka misigi dɔ bɛ yen i ni Prince Jalo de photo affiché don misigi in na. Balamini an y'a ye fana Balamini ka page kɔnɔ fana ani Mohamed Jabibi ka a joyeux anniversaire fɛnkɛ fête da a la. an dun ɲɛ b'a la bi an bɛ waati min na i ko bi malentendu bɛ ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ. bon Balamini lien jumɛn bɛ Balamini ni Prince cɛ lien jumɛn b'a ni Mohamed Jabi cɛ et puis malentendu min b'u ni ɲɔgɔn cɛ Balamini sera ka essayer ka se ka u la fɛngɛ pour que u ka se ka dɔ bɔ u ka ko ninnu na. alhamdulillah Prince Jalo ale ni ne ka lien ye kalandenya de ye parce que Cheikh Ibrahim Niasse mɔden yɛrɛ de bɛ Prince Jalo bolo a furumuso. n'a dɔn n'a b'a remarqué a b'a fɔ k'ale muso tɛ hali internet dɔn. wa nkalon tɛ quoi a muso ye Cheikh Ibrahim Niasse mɔden de Cheikh Abdul Jalil Hayidara Cheikh Ibrahim Niasse denmuso denkɛ n'o ye Segu Cheikh Abdul Jalil Hayidara a ba ye Cheikh Ibrahim Niasse denmuso de ye Umu Kulsum o denmuso de bɛ Prince bolo a b'o ta wagati min na o y'a sɔrɔ a tɛ nin dɔnkilidala ye i y'a faamuya a bɛ denmuso in sɔrɔ tuma min na a tun tɛ dɔnkili da donc olu yɛrɛ u b'a d'a ma wagati min na a donna misiri a y'a c'est à dire diinɛ tun b'a bolo kosɛbɛ quoi a ma nin baara in affiché a kan mais adamaden i ka baara ye min ye i bɛ taa n'o de ye ani i kan ka succès min kɛ i b'o kɛ bon o kalandenya lien de bɛ ne n'a cɛ ani ne ye Cheikh Ibrahim Niasse fasa da a y'a kanu
a ye dɔnkili in kanu parce que Baɲas ka d'a ye kanu de bɛ n'a cɛ a ye n kanu Baɲas kosɔn a nana kɛ balimaya ye mais fɛn min Mohamed Jaabi fana ye Mohamed Jaabi ye ne balima de ye depuis ni bi tɛ depuis tɔgɔ ma sɔrɔ an ni Mohamed Jaabi bɛɛ jɛlen bɛ karamɔgɔ kelen na zikiri kunda o de ye Kasim Kɔnɛ Elhaji Kasim Kɔnɛ an ni Mohamed Jaabi bɛɛ karamɔgɔ kun ye o de ye i y'a faamu hali sini Jaabi karamɔgɔ don Jaabi de ye sira falen dɔrɔn ka taa dɔnkili misiki kɔnɔ ka bɔ zikiri kɔnɔ bon hali sini n'a ye Elhaji Kasim Kɔnɛ a b'a suivre a nɔ na bonya min kan ka kɛ kalandenya ni karamɔgɔya la a b'o kɛ donc ne ni Jaabi ta ye o de ye kalandenya an bɛɛ ye kalanden an bɛɛ ye balima ye bon malentendu min bɛ yen ni mɔgɔ bolo ko malentendu don bon ne yɛrɛ bolo o bɛ k'u ka hadamadenya de dilan olu fana ka hadamadenya dilan cogo de ye ni sira ye quoi i y'a faamuya an minnu b'an mɔgɔ minnu bɛ kɛfɛ olu de bɛ k'a ye ko wɛrɛ de sinon olu yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ fana dilan cogo fɛɛrɛ de ye nin ye i ka ko bɛ taa ɲɛfɛ ni fɛɛrɛ min ye i b'o de tigɛ ten sinon ni fila si juguya tɛ si kɔnɔ ni Jaabi ye miliyari sɔrɔ bi Prince bɛ content ni Prince ye miliyari sɔrɔ bi Jaabi bɛ content mais u b'u sigi écran kɔfɛ ka kuma minnu fɔ an minnu bɛ kɔfɛ ani an minnu ye kanubagaw de ye anw de bɛ sɛgɛn dɔrɔn kabako ni ko in bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ye u bɛɛ ye maliyɛn de ye u bɛɛ dusukun ka ɲi ka se ɲɔgɔn ma ne bolo wa o de do fana i y'a faamuya sinon n'o tɛ Jaabi ne ni Prince ka di Jaabi mana ne ye a bɛ se ka da tigɛ ne la ka kɛlɛ kɛ ne fɛ voilà mais a bɛ ne ye an bɛ girin a b'a dɔn ne ni Prince ka di a bɛ a tugu ne dɔgɔnin Prince fana mana ne ye Prince b'a dɔn ne ni Jaabi fana ka di Prince fana bɛ girin ne kan o cogo la a bɛ taa an ka so an bɛ fɛn bɛɛ kɛ an b'an gundo fɔ ɲɔgɔn ye donc ne b'a dɔn ni fila si tɛ mɔgɔ jugu ye wa hali mankan bɛ min yɛrɛ nɔfɛ fana u yɛrɛ de ka plaisir de ye nin ye quoi olu fɛn min bɛ ka kɛ o de b'olu fana fari foni quoi olu ka adamadenya tabiya de y'o ye dɔrɔn mais juguya tɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma quoi o ye ne ka faamuya ye o kama ne lafiyalen don n tɔɔrɔlen tɛ foyi tɛ quoi ayiwa kanubagaw ɲininkalikɛlaw ayiwa aw ka question filɛ nin ye dɛ Balamini bɔra k'aw ka question jaabi sisan ne b'a dɔn ko ni aw ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ ni question in kan ok ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na dɛ an bɛ se ka kanubagaw la cogo min na ni voix d'or ninnu ye ayiwa an bɛ Zeyina turu di Balamini ma Balamini Zeyina ta b'i bolo La ilaha illallah Allahu Allah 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 Sari man wasla al-ghawani Allahu Allah wa tazil zikr al-aghani Allahu Allah Sari man wasla al-ghawani Allahu Allah wa tazil zikr al-aghani Allahu Allah warmi bil bidlisani Allahu Allah waslu maktuma jinani Allahu Allah wal malai wal maghani Allahu Allah mim kirani aw mabani Allahu Allah kullu ziwaika sarabun Allahu Allah wabghi ruhan lil maani Allahu Allah barama ya shaygana ya barama shekunyasi barama ya shaygana ya barama shekunyasi baba ala kanuba ne kami baima ya barama shekunyasi mamadu terike ne kami edema ya barama shekunyasi malikuna foni fleba ne kami ya uma ya barama shekunyasi yo noro tigido shekunyasi sabali tigido shekunyasi wa noro fila tigido shekunyasi ala jabdala ide ne kami edema ya barama shekunyasi Aisha tu jangide ne kami baima ya barama shekunyasi zaraunya sifa shekunyasi yo ya barama shekunyasi Saida umu kulsum fa Saida Zainabu fa Baba Lamini nyasifa Shehu Mai nyasifa Imam Hasani wolofado Imam Tijani ba
Seko Nyasi yo ya habibi Seko Nyasi aywa barahama ya shigana ya barahama Seko Nyasi barahama ya shigana ya barahama Seko Nyasi bi wala fulani duru kutububa ne kaminga Seko Bayi Nyasi ma Seko Nyasi aye kitabuba ugila Seko Nyasi bi wala fulani duru Seko Nyasi Seko Tijani Zara Seko Nyasi bi wala fulani duru Seko Nyasi aye Mamadu ziara ke ala kajiba ziara bi wala fulani duru Seko Nyasi ala moga Seko be Seko Tijani terike nene do Seko Nyasi yo Bayi Nyasi Seko Nyasi minu bi Bayi Nyasi fe Seko Nyasi anga umperenga fo Seko Nyasi fantanya furado Seko Nyasi bana jugu furado Seko Nyasi wahera soro furado Seko Nyasi gele bi mama mi ga ki perenga fo ya barahama Seko Nyasi abika gele ya ubanki ga hera uchaya ya barahama Seko Nyasi e daula furado Seko Seko Nyasi Nyasi kanda furado Seko Nyasi alijina soro furado Seko Nyasi Seko Maiko Seko Nyasi Seko Mansuru ko Seko aywa Nyasi muti larabi ko Seko Seko Nyasi Arabi Haidara ko Seko Seko Nyasi Muniru Haidara ko Seko Nyasi Kalandem bega fo Seko Nyasi Mukutari Haidara ko Seko Sheikh Nyasi Tijani Haidara ko Seko Seko Nyasi Jalilu Haidara ko Seko Nyasi Seko Bayi Haidara ko Seko Nyasi Kalandem bega fo Seko Seko Nyasi Shafiu Jara ko Seko Nyasi Aja Marietu de Shawaruna Sangare ya barahama Seko Nyasi Seko Haruna ya fo Seko Nyasi Gonya tigi Haruna ko Seko Nyasi Alajo Haruna ko Seko Bayi Nyasi Nyasi Kanuba ya fo Seko Sheikh Nyasi Tijani ga kalande ya fo Seko Imam Nyasi Tijani Kanuba ko Seko Nyasi Aywa barahama ya shigana ya barahama Seko Nyasi barahama ya shekana ya barama Seko Nyasi Aywa inani kablal baraya Allahu Allah hubbu shugulu jinani Allahu Allah wa unzi wa kenzi Allahu Allah wa amini wa amani Allahu Allah la ilaha illallah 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 Allahu Allah Banyas kawa ko kanuba ko ni wanu ni kuma tike sa kawa ko do sa voix ni kadiwa dongli ni kadiwa bitandi ka bashi ko minna dese aywa am temena nga question toy Mashallah zein turubi hawala awa ifana tak flel bagori afare ko ka question poser hawa kuna aywa awe ka question mi ko awai snapu keni bigini ka dongli awaka tiktok kono bigini ka kono maya ala bitati jare ala do dugo ko dongli ka fora ko dongli te dongli nyene mai ko dongli ko amante ka ke ko dongli te be silame kono ko dongli nyene mate uyofo uyafo ne ma fo de mo gori afo fleli bako ko muna awa be zigri dake ni dongli sugu hawa snapu kenai wal malien mene bi bigini ni hawa che ni hawa snapu ke ni dongli ni wa alhamdulillah ni nyini ngali jara en ko ju ne kay kay bingini e kay kay et puis bingini kadinyi safi kadinyi bingini kadinyi kono maya dongli aneta ke dowere o muso mini furule no ka I kono mando I che we waso ko ede oyoy ala ma fe no ya minu ala ka dodi muso den tambema ala ka muso be kulumage den femba de furu kono ni den bi bolo furu kono I hakili be sigi jigi be sigi mais den tanya te mo ko sitere ne akila bingini nga dongli ngono ay kuma be fo ka ba se ke mo do be kuma do de lame ala doro ka teme ka kuma to to ino ne kon bolo kuma be fora kuma ngono hali dente muso ngono bolo be ni yoro sorala
mais a ma kuma k'a fɔ i n'a fɔ i ka kamalen den ou bien i ka jɛnɛyakɛden o kuma ma fɔ ne kɔni m'o kuma mɛn voilà ne kɔni hakili la muso n'i furulen don i kan ka waso n'i cɛ ye i cɛ den ye i mana garisɛgɛ i cɛ den na o ye hɛrɛ de kɔnɔmaya yɛrɛ ye dekun de muso ma n'a sɔrɔ la e ye fɛn dɔ sɔrɔ min bɛ dekun ta ka bɔ i ka waati dɔw la o ye ala tanu de adamaden bɛɛ ni dɔnkiliw dara Mali kɔnɔ yan kabakoden danw don kabako don dɛ a dɔw yɛrɛ tɛ se ka lamɛn hali tulo la n'i y'a lamɛn tulo la i bɛ taa ji k'i tulo kɔnɔ k'i tulo ko fɔlɔ sɔnni seliji ta cɛ a b'a fɔ bikini b'a fɔ cogo di a bikini bɛ dɔnkili fɔ cogo di a dabila a bingi ka di ne a ka di ne ye Safi ka di ne parce que mɔgɔ mɔgɔ delila ka ɲuman k'i ye tile kelen o y'i dɔ de o tɛ se ka bɔ i dɔya la fo ka diɲɛ ban wa ne b'a dɔn bingini kanubaga foyi tɛ yen min tɛ Safi fɛ hali n'a kɛra da la a tɛ dusukun na n'a sɔrɔ i bɛ bingini fɛ yɛrɛ yɛrɛ dɛ ne kɔni bɛ bingini fɛ yɛrɛ yɛrɛ de wa Safi ka di n ye ok faamuyali ko ɲuman ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ bɔra ka mɛn dɛ ale ye sinapu kɛ ni dɔnkili ye kanu de kama bikini kanu kama Safi kanu kama ale ta ti dɔwɛrɛ fosi kanu de y'ale bila k'a kɛ n'a ye aw satisfaire someone ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la kojugu y'a la fana ne bolo ko mɔgɔw ka fɛnw ye cogo tɛ kelen o ye tiɲɛ a ye k'a fɔ ta e ka dɔnkili fɔ sa o tuma na o bala min ma dɔnkili mɛn ne den sabali e m'a mɛn e kabako don a ye ɲɛ kɔnɔ ta ni nin diya ne kɛ ɲɛ kɔnɔ ta ye para waritigi de ɲaden ye danbelenu de ɲaden ye segunu de ɲaden ye hayidarakanu de ɲaden ye ne ni n ka fini ŋolo ɲɛ kɔnɔ ta ye para kabako don ba lamini y'a mɛn a ka di ne ba n ko bi de ka di ne tun bɛ fɛ k'a dɔn ne ba bɛna fasi bɔ a la para o de bɛ k'an ka dugawu den i b'a ye ne ɲɔgɔnna tɛ n kan i ɲɔgɔn tɛ ne ba de don a bɛ ne fa fɛ kojugu o diyara faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la ok Balamini yes Balamini ni Zigiridala tɔ aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔni alhamdulillah ne ba ye ne kalan de la ne fa ye ne kalan de la karamɔgɔw ye n kalan de la Mali Zigiridala tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko Balamini ye kala kari la ne ni bɛɛ ka di wa n bɛ bɛɛ fɛ hali n'i tɛ ne fɛ ne b'i fɛ parce que ne bɛɛ jɔrɔla n yɛrɛ la kuma tɛ ka fɔ n ka taa juguman dɔ ta ka sɛgɛrɛ quoi donc Mali Zigiridala bɛɛ ni mago sera ne ma ne wele bɛ ne ye ni mago bɛ na ko la ni alakira ko ni ala ko ni maa ɲuman ko de don Balamini disponible b'i ka disponibilité kɔnɔ quoi inchallah faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la ayiwa komi émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma awa conseil jumɛn b'e bolo k'a di Zigiridalaw ma pour que u bɛ se ka zigiri ko ta ba la cogoya min na alhamdulillah o ɲininkali diyara n ye conseil min bɛ ne bolo ne b'a fɔ Zigiridalaw ye an k'an ka ko bɛɛ kɛ ala ko ye parce que diɲɛ in bɛ ban an ka zigiri in da ala kama n'i y'a fɔ ko ala kama a bɛ kɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna ko ala kama i man ka foyi sɔrɔ ala kama i kan ka fɛn bɛɛ sɔrɔ mais n'i bɛ diɲɛ ko o ko la ala nin yɔrɔ bila a kɔrɔ kosɛbɛ surtout n'i ye a da i yɛrɛ la k'i ye ala mɔgɔ ye ne kɔni bɛ min ɲini Zigiridala cɛman ni a musoman bɛɛ lajɛlen fɛ i bɛ diɲɛ fɛn fɛn kɛ fɔlɔ ala lajɛ i ka sɔrɔ k'a kɛ a kɛra i bɛ mɔgɔw cɛla o a kɛra i kelen n'i ka wale kelen de don ala bila fɛn bɛɛ ɲɛkɔrɔ o de kɔni ka di ne ye o la et puis an k'an janto an ka fɔtaw ni an ka kɛtaw la ne yɛrɛ tɛ fɛn dɔn dɛ ne bɛ ka tugu n karamɔgɔw kɔ et puis mɔgɔ adamaden dafalen tɛ jɔn dafalen tɛ y'a ye ne kɔni mago bɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen ka bilasirali la ani jɛɲɔgɔnw bɛɛ ka bilasirali la n'i ye fɛn dɔ ye ne na min m'i diya i ka a réclamer o ka di ne ye kosɛbɛ ni ala sɔnna a ma ne kɔni ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n ko ne ma fɛn ye Zigiridala min ye Zigiridala la min ye juguman ye parce que mɔgɔ ka juguman ma deli ka se ne ma Zigiridala tɛ Mali kɔnɔ min bɛ deli k'a fɔ ko ne ni Awa delila ka kuma hali an dimina ɲɔgɔn kɔrɔ o ma deli ka kɛ fɔlɔ o tɛ cɛ la o tɛ muso la o mɔgɔ si tɛ yen et puis n cɛ ye n bila o sira de kan fana
ni bɛn ma min di mɔgɔ ma bɛnbaliya t'o di mɔgɔ ma ne y'a ye a ko ko hadamaden n'i sabalila diɲɛ ko o ko la i bɛ sɛgɛn nin ka a laban o laban ala bɛ na fɛn dɔ k'i ye o sabali in kɔfɛ vraiment a ye n ladi ni sabali ye kosɛbɛ wa a ye a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ ladi ni sabali ye et puis n b'a dɔn a yɛrɛ sabalilen don kosɛbɛ a ka kɛtaw la a n'a ka fɔtaw la et puis a b'a karamɔgɔ suit ko bɛɛ la walasa a kana na fɛn dɔ kɛ a karamɔgɔ bɛ lagosi ni fɛn min ye a kana na foyi kɛ a karamɔgɔ bɛ dɔgɔya ni min ye ale mago bɛ mun na a karamɔgɔ bɛ fɛ a ka kɛ cogo di hali ni diɲɛ m'o dɔn ala k'o dɔn ale karamɔgɔ k'o dɔn dɔrɔn a banna o ɲɛna ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o question fana na ok Balamini conseil jumɛn bɛ yɛrɛ bolo ka fɔ zigidalaw ye conseil tɛ tɛmɛ ne ba ta kan an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'an yɛrɛ dɔn zigidala ye an kana ɲɛbɔ artiste wɛrɛw kan ka an n'u bɛɛ ni u yera ni anw yera an ka jija an ka difference ka dɔn quoi c'est à dire ni nin ye zigidala n'a yera a ka dɔn nin ye zigidala de an kana sɔn ani artiste dɔ ninnu maalankolonw tɛ u ka dɔnkili an m'u kɛ mɔgɔ kolonw ye mais déjà anw de ko an ye diinɛ dɔnkilidala ye an ka jija diinɛ ka ye an yɛrɛ la donc ne b'o de se k'o de fara n ba ta kan n'i ye tijani ye i jija i ka yira n'i ka seku ye ne ko ne ye Baɲas ka jelikɛ ye donc ne b'a dɔn ni ne yera Baɲas kan ka ye ne la mɔgɔw k'a dɔn tiɲɛ na nin ye Baɲas ka jelikɛ ye i m'a ye a bɛ tan a sabalilen don a bɛ tan a bɛ tan donc ne b'a yira hali nin ye Ansar de ye Ansar bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan donc nin fana ni ye Prince Jalo ninnu jɔ sisan bɛɛ b'a dɔn olu ye maa minnu ye o donc olu fana o ko kelen de don quoi an k'an jija an ye min ye an ka ko ye an bɛ domaine min kɔnɔ an ka afficher n'o ye an kana ɲɛbɔ ɲɔgɔn ta fɛ salila Muhamɛd ok Awa folikan b'i bolo k'a fɔ i kanubagaw ye i bɛ se k'o kɛ yan'an ka émission kuncɛ alhamdulillah n bɛ n kanubagaw bɛɛ fo n bɛ fɔlɔ n kanubaga belebele yɛrɛ la fɔlɔ n'o ye n furukɛ ye n'o ye Zikiri Nuhu Danbele ale de sababu la n sera yan n'ale kun ma se n kun tɛ nin kɛnɛ in ye n b'a fɔ o la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a ni ce a yɛrɛ ye furuɲɔgɔn ɲumanya la ka tila k'an jatigi bɛɛ fo k'an kanubagaw bɛɛ fo n bɛ Lala ni Abi den fo yan fo alikiyamati mɔgɔ min salen ka kuma tɛ fɔ mɔgɔ min ma dɔ kɛ de don mɔgɔ min ye dɔ kɛ o ka kuma bɛ fɔ ne bɛ se k'a fɔ ko Lalabi ma sa a dogora an na de parce que mɔgɔ ɲuman tɛ se ka sa vraiment n b'a fo k'a ka denbaya bɛɛ fo ani a ka kalanyɔrɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ o kɔfɛ n bɛ n jatigi bɛɛ fo n bɛ foli di Musa Jara ma Kogojo n bɛ Payisila fo bɛɛ tɛ se ka fo k'i ta i tɔgɔ ma kelen kelen mais bakurubaya la dɔrɔn n bɛ n jatigi bɛɛ fo mashallah kanubaga bɛ diɲɛ fan o fan k'an ka fan club fo n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru tɛ i sen fila bɛ dugu la n bɛ n ka fan club fo parce que u ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ni ne wulila ko o ko la n bɛna sɔrɔ n ka fan club jɔlen don vraiment ala ka u sara u la jamana bɛɛ lajɛlen b'a la Mali Ivoire France fan bɛɛ quoi n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n kanubaga bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ min dɔn n tɛ min dɔn k'a f'u ye ko n b'u bɛɛ fɛ u bɛɛ bɛ n dusukun na yan n'ala sɔnna ok Hawa bɛ se k'a ka numéro bila Hawa bɛ sɔrɔ numéro min na n'ala sɔnna problème t'a la o la n bɛ aw yɛrɛ fo Mali kunnafoni n b'aw fo ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw ye ala ka baara in jidi ka laɲiniw bɛɛ sabati kira bonya n'a barika sɔli ala rasul numéro 65 15 51 95 ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la Balamini folikan laban jumɛn bɛ yɛrɛ bolo i ka fɔ i kanubagaw ye dakuruɲa laban b'an bolo nin kɛnɛ in kan n bɛ fɔlɔ ka n ba fo n'o ye Awa Rome masamuso k'an fa fana fo an ka ɲɛmɔgɔba Zikiri Nuhu Danbele ka tila ka kunnafoni fana di n kanubagaw ma ni ala ye le 3 décembre yira an na an kɛlen don ka concert belebeleba organisé Palais de la Culture kɔnɔ c'est la première fois ne ka génération kɔnɔ Zigidala kunda min ye palais fana ta bon an y'a ta ka an jigi da an kanubagaw de kan an y'a ta k'an jigi da Cheikh Tidiane ka kalandenw de kan an y'a ta k'an jigi da Baɲas kanubagaw de kan wa k'an jigi da maliyɛnw fana kan k'an jigi da Mali art kanubagaw kan donc an b'a dɔn fana ni ala sɔnna a ma a bɛ kɛ
an sago ni malien sago ni ala ni banya sago ye donc le 3 décembre palais de la culture la surafana to dunen kɔfɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen kalifalen do Mali zikirila cɛkɔrɔba fara denmisɛnnin bɛɛ kan fɛn fɛn bɛ yen ke e b'i yɛrɛ wolo ko zikirila la Bagnas ka jelikɛ y'a ka concert ta k'a kalifa i la ni e tɛ a tɛ se ka kɛ ni e tɛ a tɛ ɲɛ i jɔyɔrɔ b'a la an y'a kalifa aw la le 3 décembre an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ala k'an kanubaa bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bagnas ka kalifa minnu bɛ Mali kɔnɔ an b'u fo Cheikh Tidiane ka kalifa an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ma ne minɛ fila fila depuis ne ko Bagnas o bɛɛ ye ne minɛ n'u bolo fila de ko n kalifa o la hali bi ka n ka adamadenya ni ninkuta ka kalifa o la Bagnas ka kalifa kɔfɛ parce que anw n'olu bɛɛ ye Baye ka kalandenw de ye i y'a faamuya ka barika da an kanubaa bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cheikh Haruna Sangare Mama Fifi Tunkara Cheikh Tiame Haidara ninnu mɔgɔ saba ninnu olu ye kabakobaw de kɛ ne ka adamadenya kɔnɔ an b'u fo k'u barika da Cheikh Tiame Haidara a ye mobili sanga di yan kɔsani na fana Fifi Tunkara ye mobili sanga di yan Cheikh Haruna Sangare c'est-à-dire a ta se ka fɔ ka ban quoi ni ye n yɛlɛma kuma o kuma n b'a sɔrɔ n kɔfɛ Bagnas kɔsɔn bala min bɛ mobili dɔ bɛ tiɲɛ de dɔ bɛ na o i b'a ni kɔni mobili dakamana di geribu ma a bɛ dɔn de kɛ n'a ye o i y'a ye ne kun bɛna fɔ ko ne yɛrɛ bɛna taa kelen nɔfɛ ni sɛgɛn y'a minɛ fana an b'a feere ka wari a k'o bɛ ten bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ko u ye Bagnas kanuba ye ne kanubaga ne b'a ye kanubaga tɛ ne la Bagnas de ye kanubagaw bɛ yen parce que ne yera ni Bagnas de ye ko b'u bɛɛ fo i n'a fɔ n ba y'a fɔ cogo min na wa n bɛ sa u kɔ i n'a fɔ u yɛrɛ k'u bɛ sa ne kɔ cogo min Bagnas sɔli ala Mohamed ayiwa bɛɛ lajɛlen ka bɔ ne den ka concert la awɔ le 3 décembre nin ye den ɲumanba de ye ne bolo bɛɛ de ka bɔ ka taa nin kɛ ne yɛrɛ bɛna wele bila animatrice zikiri animatrice bɛɛ ma an bɛɛ bɛ taa nin ko in show ok bala min yɛrɛ b'a ka numéro bila fiɲɛ fɛ kanubagaw bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na machallah an ka téléphone numéro 63 39 56 15 63 39 56 15 n'i y'an wele nin na kɔɲɔ na denkunu na i mako b'an na an ka taa dɔnkili da i ye salon kɔnɔ a kɛra zikiri sira kɔni kan i b'an sɔrɔ ni sira wɛrɛ don i tɛna an sɔrɔ ni sira wɛrɛ don i tɛna sɔrɔ ne ni n ba bɛɛ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔlen la ayiwa kanubagaw n y'o de fɔ ɲɛna aw yɛrɛ bɔra kɛ nin ye sisan an ye fɛ ci ka sanfɛ fɛ ci ka duguma fɛ ci a bɛɛ cira yan nɔ k'a fɔ ye k'aw connectelen to Mali Kunnafoni TV la toujours anw bɛ ka se ka aw bɔ ko caman kalama cogoya min na an ka zikidalaw ka kow kan ka se ka kunnafoni jɛlen di aw ma cogo min ko mɛn da o ye mɛn tigila ye a tɛ bɔ anw da dɛ a bɛ bɔ a tigiw yɛrɛ de da kɔnɔ k'a fɔ aw ye wa n'aw ye fɛn fɛn mɛn o na a k'a dɔn k'a fɔ k'o de ye a yɛrɛ ye ok k'a fɔ ye k'aw connectelen to an na toujours a ka j'aime ani commentaire ba de kɛ an ka vidéo kan ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ a ko abonné dɛ abonné a bɛɛ de la bala mini awa Mali Kunnafoni keke a k'an bɛn bye bye